Espagne ka cakɛda min seginna ka bila kiritigɛ la san 2021 mɛ kalo la o kan ka kiritigɛ ka taa octobre kalo tile 2 la fɔ ka se 26 ma. Kiritigɛso 31 ɲɛkɔrɔ nin kunnafoni sɛbɛn y'o fɔ. Paris jalakilitɔn y'o sɛmantiya. O bɛna taa ɲɔgɔn ye latigɛlen dɔw bolodara kalo 4 la ka kɔn o ɲɛ juin kalo tile 8 na. Tiɲɛna Swiss Air ye nafa sɔrɔ a ka baara la. Sɛgɛsɛgɛli kelen kɔfɛ Espagne ka kiritigɛso ka kan ka sɛgɛsɛgɛ n'o bɛ se ka kiritigɛ bali Faransi. Ɲininkali ye ko ne bis indem sariyasun n'o ye mɔgɔ si tɛ se ka jalaki walima ka ɲangi siɲɛ 2 ko kelen kosɔn. O bɛ se ka waleya nin ko nin na kɛrɛnkɛrɛnya la kiritigɛso ka kiritigɛlaw ka sariyasun ni yelen n'a farajɛtɔnba Cour de justice de l'Union européenne ye n'o ye CJIU. Air Algérie ka pankurun AH57 bina juwe kalo tile 24 san 2014 Sahel camancɛya la Mali kɔrɔyan fan fɛ. Nin pankurun nin kasara la min tun bɛ bɔ Wagadugu ka taa Algérie. Mɔgɔ 110 sara. Faransi jamanaden 54, Burkina Fasoden 23, Libankaw ani Algérikaw ani ka baarakɛlaw 6 olu bɛɛ ye Espagne jamanadenw ye. Swiss Air tun ye pankurun min jate ani a kɔnɔmɔgɔw Air Algérie fɛ o tigi de tun don. Madrid ka cakɛda ye sɔsɔli kɛ jalaki o jalaki kan kabini a jalakilen don san 2017 la.